O la sa, silamɛw, Naam. An sigira hɛrɛ la, Ala k'an wuli hɛrɛ la. Ami. An bɛ min ɲini Ala fɛ hɛrɛ la, Ala k'o k'an ye. Ami. An bɛ sira tɔɔrɔ min ye diɲɛ ani lahara, Ala ka don an n'a cɛ. Ami. Jamana in, Ala k'a basigi. Ami. Jamana in, Ala k'a kisi. Ami. Jamana in, Ala k'a lakana. Ami. Jamana in, Ala k'a kolosuma. Ami. An ka faamaw, Ala k'u kɛ laadiri ye. Ami. An bɛ min fɛ tigitigi, Naam. Ala k'o d'an ma. Ami. An bɛ sira tɔɔrɔ min ye, Naam. Ala k'an kisi o ma. Ami. Kira hɔrɔma kama, Ami. bi yɛrɛ hɔrɔma kama, Ami. Sɔli ala rasulu. Wasalim. Sangare. Technicien, mankan man ɲi dɛ. Siga t'o la. Volume, volume. Volume tɛ yen. Voilà, alors, o la sa, silamɛw, Naam. n'an bɔra yen, Naam. bi, ni Ala sɔnna, Naam. ka bɛn dimanche don, Naam. Nansara kalo Naam. a tile 10, Tiɲɛ. Marisi kalo, Naam. san 2019 Naam. san. Tiɲɛ. O don. An bɛ Mali kɔnɔ yan. Naam. An bɛ Sikaso région na. Tiɲɛ. An bɛ dugu la min ye Kɔlɔnjɛba ye. Tiɲɛ. Siga t'o la. Bi dimanche don in na, Naam. an bɛ direct la Tiɲɛ. Arajo Cikan kɔnɔ yan, Walayi, siga t'o la. Ala ka diinɛ lase sira kan. Tiɲɛ. Sangare. Kɔlɔnjɛba, Naam. arajoso belebele min bɛ yen Naam. sugu kɔnɔ, Ɔhɔ. sɔgɔma in na, ni Ala sɔnna, an bɛ direct la yan, Tiɲɛ. Siga t'o la. N'o ye Arajo Cikan ye. Tiɲɛ. Arajo Cikan, Naam. anw n'a mɛn Ala ka cikan fɔ bi Tiɲɛ. Arajo Cikan la. Walayi. O ka kan, o bɛ bɛn yɛrɛ de. Sɛbɛn ɲɛmisɛn. Arajo Cikan, Naam. arajo min nana Ɔhɔ. ka n'an ka diinɛ bonya, Tiɲɛ. Arajo min nana Naam. ka n'an ka diinɛ valeur to a la, Tiɲɛ. arajo min nana Naam. ka n'an ka karamɔgɔbaw bonya, Tiɲɛ. k'an ka maasabaw bonya, Walayi, siga t'o la. Eh, an bi o arajo la yan. Siga t'o la. An ka arajo directeur, Naam. an b'a fo, Tiɲɛ. O ka kan. N'o ye Umaru ye, Naam. Umaru Kɔnɛ, Tiɲɛ. N'u b'a wele ko Gosi. Naam. An ka foli b'a ye, O ka kan. An ka dugawu b'a ye, O bɛ bɛn. A n'an ka barikada. Siga t'o la. O kɔ tɛmɛnen kɔ, Naam. Animateur minnu bɛ yan, Ɔhɔ. Technicien minnu bɛ yan, Naam. An ka foli Naam. ani barikada ni waleɲumandɔn, Naam. An b'a ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma. Tiɲɛ. O ka kan. K'a ɲini Ala fɛ, Naam. arajo in, Ala k'a taa ɲɛfɛ. Ami. K'a ɲini Ala fɛ, arajo in, Ala k'a nani kɛ hɛrɛ ye. Ami. Arajo in, Ala k'a baarakɛlaw, Ala k'u dɛmɛ, Ami. Ala k'u bɛn Ami. Ni kira Muhamadu Mustafa hɔrɔma ye, Ami. Sɔli ala nabi. Wasali. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Wala wala. O kɔ, silamɛw, n'an bɔra yen, Naam. Bi, aw balimakɛ Naam. ani aw denkɛ Naam. ani aw ka kalanden, Belebele. N'o ye Ali Sangare, Sangare. Ka bɔ Bamakɔ Yirimajɔ, Tiɲɛ. Kadɔbugu la, Naam. Ka boli ka na bɔ aw fɛ yan, Tiɲɛ. Kɔlɔnjɛba mara kɔnɔna na, Naam. Ka tila ka na dakuruɲɛ fila fɔ Tiɲɛ. an ka arajoso belebele in na, Walahi. N'o ye Arajo Cikan ye. Siga t'o la. Belebele. O ka kan yɛrɛ de, o bɛ bɛn. An bɔra Bamakɔ Tiɲɛ. jahadi de la, Siga t'o la. Ala ka diinɛ dɛmɛni na. Naam. Moriya ko tɛ dɛ. Ayi. N ko Ala ka diinɛ ɲɛfɔli, Ɔhɔ. An ye min dɔn Ɔhɔ. kuranɛ na, Naam. An ye min dɔn hadisa la, Ɔhɔ. Ka jɛ an musow n'an denw kɔ ka taama, Naam. K'o yira ɲagasa kɔnɔ, K'o yira sira cɛjuguw kan, Naam. K'o yira dibijuguw la, Ɔhɔ. K'o yira fonɛnɛ ni sɛmiyɛ ni tilema taama na, Naam. Tukɔnɔ yɔrɔw la. An bɔra Bamaɲare, Siga t'o la. Ka sira cɛjuguw boli, Tiɲɛ. An nana Jarala, Naam. Ka na Ala ka diinɛ ɲɛfɔ, Tiɲɛ. Bugudakun minnu bɛ yen, k'olu minɛ kelen kelen, Siga t'o la. Silamɛya ɲɛfɔ, Naam. O bɛɛ kɔ dun, Ɔhɔ. An bɔra yen, Naam. An taara Sɛnpiyala, Tiɲɛ. An taara Ala ka diinɛ ɲɛfɔ Sɛnpiyalakaw ye. Naam. O kɛra wasa ye. Tiɲɛ. O kɛra karama ye. Siga t'o la. O kɛra fayida ye. Tiɲɛ. An bɔra yen. Naamu. An nana Uruma. Urumana. Ayiwa. An nana Ala ka diinɛ ɲɛfɔ ye. Tiɲɛ. Dugu jɛra. Naamu. Ni Ala sɔnna an bɛ Kɔlɔnjɛba yan. Siga t'o la. An bɛ arajoso la yan. Tiɲɛ. Direct la ka Ala ka diinɛ bara ci. Walahi. Ala ka jɔnw ye. Siga t'o la. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Dɔnniba. Kɔlɔnjɛbakaw n bɛ fɛ a k'a dɔn. Naamu. Parti politique ma nana ye yan. Ayi. N bɛ fɛ a k'a dɔn. Naamu. Moriya ma nana ye yan. Abada. N bɛ fɛ a k'a dɔn. Naamu. An ma sigi arajo in na mɔgɔ dɔ kɔrɔmatigɛli kama. Ayi. Walima mɔgɔ dɔ dɔgɔyali kama. Abada o ma kɛ. La an sigira de. Naamu. An ye min dɔn Ala ka kitabu la n'o ye kuranɛ ye. Naamu. K'o fɔ Ala ka jɔnw ye an sɛmɛnen ko Ala la 100%. Tɛmɛ ɲɛmisɛn Ala ka yamaru. 100%. Tiɲɛ don. 100. A dafalen kɔni. Siga t'o la. An n'an bɛ silamɛya ɲɛfɔ de. Naamu. O ɲɛfɔtɔ. An mago tɛ mori jugu la. Ayi. O silamɛya ɲɛfɔtɔ. Naamu. An mago tɛ doma jugu la. Ɔhɔ. O silamɛya ɲɛfɔtɔ. Naamu. An mago tɛ faama jugu la. Ayi. O silamɛya ɲɛfɔtɔ. Naamu. An mago tɛ faama jugu la. Ayi. An mago t'a dɛmɛbaa la. Ayi. Wa an mago tɛ subaga tiɲɛnikɛla mɔgɔ sogo ɲimina na. Sangare. N'an bɛ Ala ka cɛw fɔ n kalen ni Ala bonya na. Karamɔgɔw bɔ ɲɔgɔn fɛ kelen t'u ye dɛ. Karamɔgɔ bɛɛ ye cogo ye forokiyɛ ni jalamugu ni kɔlɔsi ni arabukan ni fɛn wɛrɛw ye. Nka walahi an tɛ kelen ye. Ayi abada. A ye dɔ sɔrɔ bi bɛrɛnda sigilen nka a ye silamɛya dɔn a bɛ se k'a ɲɛfɔ wa n kɔnɔ n bɛna a ɲɛfɔ ɲɛna sisan. Sangare. L'homme n'est ni son père ni sa mère, mais l'homme n'est que soi-même. Wala. Cɛ t'a fɔ cɛw ɲɛna ko ale fa. Cɛ t'a disi gosi cɛw ɲɛna ko ale ba. Ni cɛ bɛ kuma, cɛ bɛ kuma n'a yɛrɛ de ye. Tiɲɛ don. Kɔlɔnjɛbakaw a ka garibu kɛ Ali. N tɛgɛ fila filɛ sanfɛ k'a kɔrɔta k'a yira aw la. N ye silamɛya dɔn. N bɛna silamɛya ɲɛfɔ 100%. Mɔgɔ tɛ faama ɲɛda la. Mɔgɔ tɛ waritigi ɲɛda la. Sɛmɛnen kɔ Ala la ka ɲigi da n ka 20 sɔrɔlen kan min ye wɔsi ye. N b'o dun n bɛ Ala ka diinɛ ɲɛfɔ 100%. Ala ka yamaru. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. An mana moriya la dɛ. Abada. An nana de kitabu kɔnɔ ta an ye min dɔn. Ala ma kira fo ci ni moriya ye. Ayi. Ayi ne ma fɔ haramu don dɛ. Mais Ala ma kira ci ni moriya ye. Ala ye kiraw ci ni dilanni de. Tiɲɛ don. Ladiriya. Danbe. Ala dɔn ni yɛrɛ dɔn ni jogo. Siga t'o la. Mais dɛsɛ kɛra ka jogo fɔ. Dɛsɛ kɛra ka Ala dɔn yira mɔgɔw la. Ni min sigira n'o ye miniti 5 kɛ o bɛ sira fara balakandaw. Kana don a ka nafasɔrɔ sira la. O man ɲi. Kana don a ka nafasɔrɔ sira la. Ayiwa. O ka ɲi dɛ. Ne de t'o kɛ. Ayiwa. Ne n'a mɛn n bɛ Ala ta fɔ. N ka nafasɔrɔ sira o tɛ aw ye sira la. Ayi abada. O t'aw ka sira ye. Siga t'o la. O tuma ne n'a mɛn Ala ka diinɛ min ɲɛfɔ. An sigi bɛ ka arajow bila a la. Ka lamɛnni kɛ. Ko silamɛya bɛna ɲɛfɔ. Ni ne nana fɔ n ko n ye muso 6 furu. Ne ka muso 6 furu bɛ mun ɲɛ aw ye. Foyi. Ni ne ko n ye mobili 3 san. Ne ka mobili 3 bɛ mun ɲɛ aw ye. Foyi. Ni ne ko n ye étage 20 jɔ. Ne ka étage jɔ bɛ mun ɲɛ silamɛya ye. Foyi. A bɛ mun ɲɛ silamɛdenw ye. Foyi. Foyi. Min bɛ fɛn ɲɛ silamɛya ye, n'a bɛ fɛn ɲɛ silamɛdenw ye, o ye silamɛya ɲɛfɔli ye silamɛw ɲɛna o k'a si. Tiɲɛ. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Yan'an ka baara daminɛ. An bɛ foli daminɛ an ka jamana faamaw la. Président n'a ka jamakulu. N'o ye jamana ɲɛmaa ye. Le président de la République du Mali. A n'a ka gouvernement. An b'u fo. O ka kan. K'u barikada. K'u waleɲuman dɔn. O bɛ bɛn. Faamaw. A y'a tile. Ayiwa. Faamaw a ye kɛ laadiri ye. Jamana in gɛlɛya bannen ma nɔgɔ dɛ. Sabu faama laadiri ka dɔgɔ an fɛ yan walahi. Sangare. Wala. Faama laadiri ka dɔgɔ. Tiɲɛ don. Faama hinɛbaa ka dɔgɔya. Siga t'o la. Faama makariba ka dɔgɔya. Tiɲɛ. Faama jogoɲumantigi ka dɔgɔya. Siga t'o la. Faama danbetigi dɔgɔyara anw ka jamana kan. Sangare. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Ni min kɛra faama ye kaban. O bɛ ɲina. Faantanw kɔ. Ni min kɛra faama ye. O bɛ se boli. Faantanw kan. An ka jamana gɛlɛya, jamana tɔɔrɔ. Nin b'a la. Tiɲɛ don, siga t'o la. Monsieur le président. E de y'anw ɲɛmaa ye bi. Tiɲɛ. Nka lahara don kiiri bɛ président la. Walahi i ti siratu tigɛ f'i ka ɲininka i ye mun kɛ. Sangare. I gouvernement bɛɛ. A ye mun kɛ jamanadenw na. Malidenw. A ye to an k'a lajɛ dɛ. Ayiwa ayiwa. Malidenw bɛ fa n'importe comment yɔrɔ bɛɛ. Tiɲɛ don. Malidenw bɛ faga cogo bɛɛ la. An ka diinɛtigiw bɛ fa. Faamaw sigi mɛ olu tɛ ka kuma. Wa ni kumana dɔrɔn. Fa y'a hakili sigi k'a bɛ nɔgɔya. K'an bɛ ka futinɛ wuli. An ka hakili sigi a bɛ nɔgɔya o t'an sigi cogo ni min sigi cogo ka ɲi o t'o ye. Siga t'o la. Awɔ. E sigi bɛ ayiwa sasoda la walima dugumɛnɛsoda la olu bɛ ka k'e kin ne sigi bɛ fauteuil sanfɛ e k'i bɛ wuli k'i yɔrɔ dɔ siɲɛ ne k'i basigi a bɛ nɔgɔya. O ti ɲɛ o ti ɲɛ. A ti nɔgɔya dɛ. Abada. Wuli. Ayiwa. Sangare. Tiɲɛ don. Faamaw. A ye hinɛ jamanadenw na. O ka kan. Hinɛ fantan la. A kɔrɔ tɛ k'i ka miliyɔn d'a ma. N'i y'o kɛ o ka ɲi. Nka fɛn minnu bɛ don dugu la. A y'a nɔgɔya walasa fantanw ka dɔ sɔrɔ. A ma ban dɛ hinɛ fantan la. O kɔrɔ tɛ ka miliyɔn d'a ma. N'i y'o kɛ o b'a la. Tiɲɛ don. Nka ni fantan ka ko sera faamaso la. A y'a nɔgɔya a ye kɛ laadiri. Sangare. O ka kan. A y'a kɛ ni tiɲɛ ye. A y'a kɛ ni tiɲɛ ye dɛ. O ka kan. Faama min bɛ Mali in fɛ. Anw fɛ yan. O ka dɔgɔ dɛ. U bɛɛ b'a ɲini ka sigi de ni min sigira o b'a ɲini a pɔsi ka fa a musow n'a buranw olu ka du jamanaden tɔ bɛɛ ta ka tiɲɛ an mako t'a tɔ la. O ma ɲi o ma ɲi. Mali in bɛ tan de. N'i ye nin fɔ dɔrɔn ni ma fala bɛɛ ka kan. Anw kɔni b'a fɔ. Faama jugu ye kafiri ye hali ni misiri binna kan. Sangare. Baranci. Sangare. N'an bɔra yen. An bɛ foli ɲɛsin. Kɔlɔnjɛba faamaw ma. O ka kan. A préfetw. A CBw. A mairew. A commandantw. An b'u fo. O ka kan. K'u barika da. U n'o ka kan. An b'u ka dugu la k'a ɲini u fɛ dugu in maralen ni tiɲɛ ye. Ani laadiriya ye. Ala k'u baara nɔgɔya n'u ye. Ami. An b'an ka députés fo. U n'o ka kan. K'a ɲini u fɛ u ka tilen. Tiɲɛ. Foyi t'anw fɛ k'u ka tilen. Siga t'o la. An t'u juguya la an t'u kɔnturu la. Ayi. Mɔgɔ bɛ bila mɔgɔ juguya la mɔgɔ min b'i ni sanfɛla cɛ. Siga t'o la. Anw ti faama dɔn min b'an ɲɛfɛ dɛ. Ni ala faama tɛ. Mɔgɔ min ala ka diinɛ dɔn n'a b'a kan n'a bɛ se k'a ɲɛfɔ. Jɔnni ka bɔ e ye ala ka daminɛ de. O tɛ yen bilen. O tɛ yen dɛ. Ayi. Anw bɛ taa n'an kunkolo kɔrɔtalen an wasalen wasalen. Tiɲɛ don. Muɲɛ ne hakili sigi. Walahi. Sabu kuranɛ ko. Ali ulamaw. Warasatan biyayi. Sangare. Oh les connaisseurs. Vous êtes les représentants des messagers. Vous êtes les prophètes. Sangare. Dɔnnibaw aw de ye kiraw cɛtaba nabi ɲumanw. Siga t'o la. N'o fɔra anw de ma. Tiɲɛ don. O ma fɔ faama ma dɛ. Abada. Faama mana bonya cogo o cogo. A bɛ samara bɔ ka bila anw ka da la. Siga t'o la. A b'a kunkolo suli k'a bolo jami dugawu k'a tɛgɛ la. Tiɲɛ don. An b'an bolo da kunkolo la. Siga t'o la. N'a ka bon. A ka bon aw de bolo. Walahi. A bɛna samara bɔ anw ka dɛbɛ kan. Dɛbɛ. K'i sigi. Min b'a fɛ k'o fɔ an ye. Siga t'o la. An t'a fɛ yen dɛ. Abada. Sabu anw ka diinɛ n'an ka karamɔgɔ y'an dege. K'an ka kun n'an ka mɔgɔ ye. An ka Ala ta fɔ. Sangare. An ka mugan dunnen an halala haramu t'an kɔnɔ anw ka sigi mikoro la ka mɔgɔw ɲɛda lajɛ ka sira mɔgɔw ɲɛ walima ka nata mɔgɔw la a sɔrɔ kɛra. Sangare. Karamɔgɔ t'a bolo dɛ. Dɔnniba. N tɔgɔ ye Ali. O don. Walahi karamɔgɔ t'a bolo. Abada. Sisan sisan an bɛ wajuli la. Jamana 200 ni kɔ de tulo b'an na internet kan. YouTube sanfɛ. Facebook sanfɛ. Ani WhatsApp groupe caman sɔgɔlen don an na nin saga in na. U bɛ ka lamɛnni kɛ. Komi aw bɛ k'a lamɛn cogo min na. Dɔw ɲɛ b'an na. Google kan. Komi aw ɲɛ b'an na cogo min na. Mais u bɛ n dɔn. U b'i dɔn. Anw da tɛ diinɛ ko la ko mɔgɔw donna an donna dɛ. Anw y'a dɔn de Ala ye tiɲɛ ye. K'a dɔn kira ye tiɲɛ ye. K'a dɔn kuranɛ ye tiɲɛ ye. K'a dɔn mɛlɛkɛ ko ye tiɲɛ ye. K'a dɔn lahara ko ye tiɲɛ ye. K'a dɔn latigɛ ɲuman ni juguman ye tiɲɛ ye. Ka tila ka don a la k'an yɛrɛ di. Sangare. Ala yamaru. Anw ma dɛsɛ ka don dɛ. Abada. Ala ko kɔni. Anw ma dɛsɛ ka don. Siga t'o la. Jɛnɛyakɛla wanɛ. U bɔlen kɔ fɛn la. U nana kuru misiri kɔnɔ k'an k'an den turu. O ye seli la yan. Abada. O tɛ silamɛ koyi. Ayi. Dɛsɛra de. Tiɲɛ don. Faama so. Tiɲɛnikɛla. Namaratɔ faso jabala. O ye retraité. O bɛna verre kɔrɔ dɔ a ɲɛ la ka misiri saba fɔlɔ minɛ. Jalo jalo. O tɛ silamɛ koyi. Abada. Dɛsɛra de. Sangare. O tuma tiɲɛnikɛla dɛsɛlen. Ala t'o fɛ. Siga t'o la. Mais anw tiɲɛni se b'an ye. Tiɲɛ don. A fanga b'an na. Tiɲɛ don. A dalilu b'an bolo yɛrɛ. Siga t'o la. A n'a nɛgɛ-nɛgɛnikaw b'an da. Walahi. Hali sini n'an ye forokiyaba in bɔ ka bila. Musow bɛ sɔn an na. Siga t'o la. Hali sini n'a ye gilikiba ninnu bɔ. Aw tɛ se ka foyi kɛ. Diɲɛ cogo juguya la anw tɛ se ka min kɛ. Siga t'o la. N'an y'a bɛɛ dabila. Ka mɔgɔw wele ka na Ala ma. Tiɲɛ don. A b'o yɔrɔ la hakilitigiw kan k'a dɔn ko tiɲɛna ko ninnu dayɛlɛ koyi. Walahi. Sangare. An b'an ka faamaw fo. Mun n'o ka kan. N'an bɔra yen. An b'an ka jamana dɔnnibaaw fo. An ka lideri. Groupement. An ka foli b'u ye. U n'o ka kan. An ka foli bɛ Ijima ye. Ani Imama. Diinɛ tɔn o diinɛ tɔn bɛ Mali kɔnɔ yan. Kadiriyaw. Tijaniyaw. An ka foli b'u bɛɛ ye. U n'o ka kan. An ka foli bɛ Ansaruw ye. Kɔrɔ ni tilebi. Bani ni baba. Tile bɔyɔrɔ fa bi yɔrɔ. Diinɛ tɔn o diinɛ tɔn bɛ jamana in kɔnɔ yan. An bɛ bɛɛ don kiramandonya na. Tiɲɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kɔlɔnjɛba waajulikɛlaw an b'u fo. U n'o ka kan. Kɔlɔnjɛba karamɔgɔw an b'u fo. U n'o ka kan. Alimamiw an b'u fo. U n'o ka kan. Anw n'an b'u dɛmɛ u ka baara la. Tiɲɛ. O ye tiɲɛ dɛ. Siga t'o la. Ni mɔgɔ bɛ tiɲɛ kan. Ni dunan dɔ nana i ye tiɲɛ min fɔ ka n'o tiɲɛ kelen fɔ. A b'i ka tiɲɛ sɛbɛntiya. Ka mɔgɔw da i la. Siga t'o la. Karamɔgɔw. N'a bɛ tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye Kɔlɔnjɛba yan. Anw n'an bɛ mɔgɔw da a la. Tiɲɛ don. Fo ka taa diɲɛ wuli u tɛ tigɛ a la. Siga t'o la. Sabu a bɛ min fɔ. N'a bɛ tiɲɛ kan. Anw bɛ n'o de ɲɔgɔnna fɔ. Mɔgɔw n'a fɔ e anw ka Mali min nin fɔ an ye yan koyi. Siga t'o la. N'o kɛra. Mali min kɛra maa kura i bolo. Tiɲɛ don. A bɛ bonya i bolo ka tɛmɛ kɔrɔlen kan. Siga t'o la. O ti tiɲɛ ye wa? Awɔ. Mais Kɔlɔnjɛba dɔnnibaw. Ali Sangare nalen don arajoso la yan. N'a y'a sɔrɔ tiɲɛ ti ka fɔ Kɔlɔnjɛba ye Ala ka diinɛ na. Ni n'an bɛ kunfinw tigɛ a la fo ka dugukolo meleke o ti da a la bilen. Fo ka nin dugukolo meleke. Kunfinw ti da aw la. Walahi. N'a y'a sɔrɔ la. K'a bɛ ka nɛgɛ ni jɛnɛya ni sonyani ni namara ye. Ani mɔgɔ fa ye. A tuma n'a y'a sɔrɔ a bɛ ka mɔgɔw nɛgɛ n'o ye n kalen ala bonya na mɔgɔw ti da o la bilen fiyewu. Sangare siga t'o la. Cɛ dɔ nana min bɛ na ayiwa a ta fɔ ni cɛ ni nkalon kɛra ɲɔgɔn kan nkalon bɛ yeelen. Siga t'o la siga t'o la. Nkalon bɛ yeelen. Tiɲɛ don. Ɔ cɛ nana dɛ. Walahi. Ɔ n'a bɛ cɛ kan n'a m'a dɛmɛ de. Tiɲɛ. Nka n'a ma kɛ cɛ kan n'a m'a kɔ da fɛngɛ na. Sangare. An b'an ka karamɔgɔw fo. U n'o ka kan. An b'an ka alimamiw fo. Walahi. An b'an ka diinɛtigiw fo. U n'o ka kan. K'a ɲini u fɛ u ka ɲɔgɔn minɛ. Ayiwa. U ka yafa ɲɔgɔn ma ka hinɛ ɲɔgɔn na. O ka kan. Han. Ala b'o de fɔ kuranɛ na ko silamɛw muminiw an k'a dɔn an bɛɛ lajɛlen ye bagangɛnna de ye dutigi bɛɛ ɲɛmaa bɛɛ karamɔgɔ bɛɛ jamatigi n'i ye jamatigi ni maa fila ni saba bɛ maa maa bolo e ye bagangɛnna ye i bɛ ɲininka lahara i ka wale la o tuma karamɔgɔw de ye misaliyaw ye karamɔgɔw de ye kalandiriw ye karamɔgɔw de ye ayiwa mɔgɔw ka filɛlifɛnw ye pour que diɲɛ ka dilan. Siga t'o la. Mais n'o karamɔgɔw yɛrɛ jogo man ɲɛ. O y'a bɛɛ tiɲɛnen ye dɛ. Walahi. N'o karamɔgɔw ma kɛ laadiri ye. O y'a bɛɛ tiɲɛnen ye dɛ. Siga t'o la. N'o karamɔgɔw bɛ min fɔ n'olu m'o kɛ. O y'a bɛɛ tiɲɛnen ye dɛ. Siga t'o la. N'o karamɔgɔw yɛrɛ ma kelen fɔ. O y'a tɔ tiɲɛnen ye. Walahi. Dɔnniba. Ne bɛ sigi yan sisan. N ko Ala ko kuranɛ la. Aw bɛ da o la. Ne bɛ n kɔ don. Sini dɔ bɛ na ko Mali ma o bɛ na ko ne ta bɛɛ ye nkalon ye. O bɛ taa aw bɛ da o la kun sinikɛnɛ dɔ bɛ na ko Sazu o b'a fɔ k'anw bɛ jahanama den n'o kɛra aw bɛ mun kɛ mais nin bɛɛ n'a fɔ arajo la yan micro kelen nin bɛɛ bɛ k'a fɔ k'a bɔra kuranɛ kɔnɔ kuranɛ ye kelen ye Ala kelen kira kelen kuranɛ kelen karamɔgɔ saba kumana kuma kɛra saba ye kumaw fɔra ɲɔgɔn kɔ ka bɔ o yɔrɔ la karamɔgɔ ninnu bɛɛ bɛ jahanama kɔnɔ bɛɛ bolo. Siga t'o la. Bɛɛ don dɛ. Walahi. Kuranɛ kelen, kira kelen, Ala kelen. Kɛlɛ bɛ min? Ee kɛlɛ man ka y'o la. Kɛlɛ tɛ yen. Siga t'o la. N'i ye kɛlɛ yetɔ ye dɔrɔn tɔgɔ ɲini ni jɔyɔrɔ ɲini don. Tiɲɛ don. Bonya ɲini ni jama ɲini don. Siga t'o la. Wari ɲini ni muso ɲini. Walahi. Ni maa min ko k'a b'o ɲini o ni Ala ɲinina tɛ ɲɔgɔn ye dɛ. Abada. O tɛ ɲɔgɔn ye. Siga t'o la. F'an k'a dɔn ko silamɛya ye kelen ye. Tiɲɛ don. Ɔ o silamɛya kelen. Ala ye kira ci de danfɛnw ka hɛrɛ sɔrɔ kama. Siga t'o la. Mais kira min cira hɛrɛ sɔrɔ kama. Mɔgɔw bɛ se ka tugu o kira la cogo di? Ka na mɔgɔw wele ka na Ala ma. Ko mɔgɔw ma hɛrɛ sɔrɔ e nɔfɛtugu la ani Ala nɔfɛtugu la. A b'o yɔrɔ la bɛɛ y'a dɔn e ta ye nkalon ye. Walahi siga t'o la. Ni karamɔgɔw bɛ min fɔ n'a sɔrɔ k'o ye tiɲɛ ye. Ɲama jamana in gɛlɛya banna. Pewu siga t'o la. Damɔzɔn tile la. Jogo min kun t'an fɛ yan juguman. Bitɔn Kulubali tile. Jogo juguya min kun tɛ yan. Laji tile la o b'an fɛ yan bi. A gɛlɛyara. Gɔrɔjɛgɛnin bi yan bi. Tiɲɛ don. PD bi yan bi. Siga t'o la. Gini bi yan bi. Tiɲɛ don. Cɛ ni cɛ bi jɛ ɲɔgɔn fɛ bi a bɛ hakɛ to. Muso ni muso bi se ɲɔgɔn ma bi Mali kɔnɔ yan. A bɛ hakɛ to. Subahanallah. Nin bɛɛ kɛra komi laadannen dɔ. K'a sɔrɔ fasu ni bulonda ni gulɔmin tile. I ma kɛ. Nka misiri cɛyalen an bɔlen kɔ Makan an nana nin ne daminɛ. Subahanallah. Ka bɔ o yɔrɔ la Makantalaw filila. Walahi siga t'o la. Ka bɔ o yɔrɔ la misirijɔlaw filila. Walahi. Mais kafiriya bolisɔn tile an jogo ɲɛna. Aw kɛlen kɔfɛ k'a fɔ ko Ala ye kelen ye ko kira ye ciden ye. Mɔgɔw jogo tiɲɛna. Kɔri aw bɛ ka Ala min fɔ aw ta ye tiɲɛ ye kɔni. Abada. Siga t'o. N'aw ta kɛra tiɲɛ ye o kɔrɔ ko Ala yɛrɛ ta tɛ tiɲɛ ye. Bon Ala dun ta ye tiɲɛ ye. Tiɲɛ don. Siga t'o la. Ala kira ta ye tiɲɛ ye sɔlɔlahu alayhi wa sallam. Siga t'o la. Siga t'o la. Aw tugura o kɔ aw ma hɛrɛ fɔ aw ma hɛrɛ kɛ. Ka bɔ o yɔrɔ la bɛɛ b'a dɔn k'aw bɛ jahanama kɔnɔ. Walahi. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Jamana gɛlɛya ye nin ye dɛ. A tɛ di an ka taa. An bɛ min wele an yɛrɛ la. An t'o ye. Siga t'o la. Wa min kan ka wele an na. An ti jɛn n'o ye. Kabako. Mali kɔnɔ n'i ko cɛ o cɛ ma ko kafiri a bɛ se ɲɔgɔn ma. Tiɲɛ don. Siga t'o la. Mais kafiri tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ. Ko wale ɲuman dɔnbali. Siga t'o la. Fitiri wale. Kɛ furu la. Sangare. Mais wale ɲuman dɔnbali. Ala y'an da ka nɛɛma ni bonyaw k'an ye. An y'o bɛɛ falen mun na. Cɛnni. Cɛnni. Walahi. Se bɛɛ bɛ adamaden ye. Siga t'o la. Mais an y'a bɛɛ cɛn. Ala ye karamaw bɛɛ k'an ye. An y'a bɛɛ cɛn. Muhamadu tilela sallallahu alaihi wa sallam. Waajuli tun bɛ kɛ maɲumako la. N t'an sigilen sisan arajoso la. Dugu min tulo b'an na Mali kɔnɔ Kɔrɔɲɛba kɔnɔ yan. Hakɛ t'a la. Walahi. Dugu minnu tulo b'an na Facebook ni réseau kan. YouTube sanfɛ. Hakɛ si t'a la. Siga t'o la. Diɲɛ nɔgɔyara mɔgɔw bolo fo ka mɔgɔw tɔ tiɲɛ. Kabako kabako a gɛlɛyara. Ni fɛn nɔgɔyara. An kan k'an ka diinɛ dilan n'o nɔgɔma ye. Tiɲɛ don. Ni fɛn nɔgɔyara. An kan k'an ka adamadenya dilan n'o ye. Siga t'o la. Mais an bɛ k'an ka adamadenya yɛrɛ de tiɲɛ ni o fɛn masinaw ye. K'a sɔrɔ olu nana adamaden y'u dilan mɔgɔ mɔgɔ ɲɛna kama. Tiɲɛ don. Siga t'o la. Internet. Téléphone bɛ furu min san bi diɲɛ kɔnɔ. Jɔnni b'o hakɛ dɔn? Mɔgɔ si. Maa si t'o hakɛ dɔn. Walahi. Téléphone bɛ tiɲɛni min kɛ bi diɲɛ kɔnɔ. Jɔnni b'a hakɛ dɔn? Mɔgɔ si. A bɛ jɛni min kɛ diɲɛ kɔnɔ. Jɔnni b'a hakɛ dɔn? Mɔgɔ si. Mais k'a sɔrɔ hakilitigiw de kan ka dilanni kɛ ni téléphone ye. Ko fɛn ɲuman don. Tiɲɛ don. Mais a ma kɛ ten dɛ. Tiɲɛnikɛlaw de ye tiɲɛni kɛ ni téléphone ye. Ko fɛn ɲuman don nka anw na juguman yɔrɔ ɲini a la. U y'o ɲini a la. O ma ɲi, o ma ɲi. U y'o sɔrɔ a la dɛ. A ye furu dɔw sa. Tiɲɛ don. A ye furu dɔw dilan. Walahi. A ye mɔgɔ dɔw fa. A ye mɔgɔ dɔw nati. Siga t'o la. A ye dɔw kɛnɛya. A ye dɔw bana. Tiɲɛ don. Téléphone bɛ fɛn caman kɛ. Arajo bɛ fɛn caman kɛ dɛ. Siga t'o la. Arajo sigira mara kɔnɔ mara ka ɲɛtaga de kama. Tiɲɛ don. Kunnafoniw ka sɔrɔ. Jamana lahalaw ka dɔn. Siga t'o la. Mais o tɛ futinɛ wuli yɔrɔ ye dɛ. Ayi. Nka dɔw y'o kɛ fana. Arajo dɔw yɛrɛ la foyi tɛ yen masiba kɔ. Présidentw nɛniniw. Karamɔgɔw nɛniniw. U dɔgɔyaliw. Ko nin ye fasoko ye. Anw bɛ tiɲɛ fɔ karamɔgɔw ni faamaw bɛɛ ye. Tiɲɛ don. Anw tɛ maa nɛni dɛ. Abada. Anw ma nɛni sɛbɛnlen ye. Ayi. Ala ka gafe si la. Siga t'o la. Anw ka kalan ye min yira. Ni min tiɲɛna. An k'o ka tiɲɛni fɔ. Mais an kana o nɛni. Ayiwa. An k'a fɔ ni kodɔn ye ani faamu ye. Sangare. Ni min ɲɛna an k'o fo. Mais hali ni faama dilanna anw tɛ se k'a fo. Sabu n'an y'a fo dɔrɔn u b'a fɔ ko faama ye wari d'an ma. O ye tiɲɛ dɛ. Siga t'o la. N'an bɔra yen. An bɛ foli ɲɛsin dugu o dugu tulo b'an na sisan. Kɔlɔnjɛba mara kɔnɔna na. An ka foli. Barikada. Waleɲumandɔn. An b'o ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma. U n'o ka kan. Ka ɲini Ala fɛ tilema ni samiya. Ala k'a diya an na. Ami. Ala ka diɲɛ nɔgɔya an bolo. Ami. Kira n'a zuriyaw kama. Ami. Sɔli ala rasulu. Wasalim. N'an bɔra yen. An bi an ka zamizami fo. O ka kan. N'o ye makiyu ye. N'o ye madaniyu ye. N'o ye sharifu ye. Di nom de Aseyidi Echec Chérif Ousmane Madani. Belebele. An bi an karamɔgɔ fo. Walahi. Ale kɛra diɲɛ karamɔgɔ de ye. Tiɲɛ don. K'a fɔ k'a barikada k'a tando. Walahi o ka kan. Ayidara. K'a ni ce. Waledenw jɔli la. Walahi. Ayidara. K'a ni ce. Waledenw kɛli la dugaden ye. Walahi. Ayidara. K'a ni ce. Walemusow dilanni na ka d'u cɛw ma. Walahi. Ayidara k'a ni ce. Waajulikɛlaw kalanni na waajuli cogoya la. Sangare. Waajulikɛlaw karamɔgɔ don. Walahi o don. Alimamiw karamɔgɔ don. Tiɲɛ don. Karamɔgɔw karamɔgɔ don. Siga t'o la. U kan'i tɔɔrɔ dɛ. Ayi. A y'an kalan. Diinɛ na. Tiɲɛ don. A y'an kalan. Alimamiya la. Tiɲɛ don. A y'an kalan waajuli yɛrɛ sira la. Walahi. Ayidara nalen kɔfɛ. N'i k'i bɛ waajuli kɛ n'i ma a ka sira kan. Bɛɛ b'a dɔn i tɛ lamɛn. Siga t'o la, siga t'o la. Zéro. I tɛ lamɛn dɛ. Siga t'o la. Silamɛ ye min ye a banna o. Pewu. Ayidara y'a dankɛnɛmaya. Walahi. Ka farafin bila valeur la. Siga t'o la. Ani farafinya. Walahi. Anw yɛrɛw bolo ko larabukan ye Ala kan de ye. Ayidara nana o bɛɛ bara ci. Walahi o kɛra. Siga t'o la. An bɛ karamɔgɔ in fo. Walahi dan tɛ A kɛra a ma ɲɛmaa ɲuman ye. Tiɲɛ don. Ala k'an yɛrɛw kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye. Ami. A bɛ min fɛ tigitigi. Diɲɛ ni lahara. Ala k'o nɔgɔya n'a ye hɛrɛw la. Ami. A bɛ sira tɔɔrɔ minnu ye. Ala k'a don an n'u cɛ. Ami. Mɔgɔ minnu ko k'u b'a dɛmɛ. Ala k'u dɛmɛ. Ami. Nafigi minnu ma an nɔfɛ. Ala b'u dɔn, Ala k'u bin. Ami. Kira bonya kama. Ami. Aw silamɛ jamakulu kama. Ami. Sɔli ala rasulu. Wasalim. Baro n'an bɔra yen. Aouzu billahi mina shaitani rajim. Ami. Nous mettons sous la protection du Dieu Tout-Puissant. Contre le Satan de celui qui souffle l'homme à la poitrine. An bɛ taga ɲini Ala faama fɛ ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ. Ami. Sitanɛ min farala kelen na Ala fɛ ka bɔ a ka hinɛ bɛɛ la n'a ka nɛɛma bɛɛ la. Walahi o kɛra. Sitanɛ ye dangaden de ye. Siga t'o la. O de la an bɛ wele bila kuma caman denmisɛnw. A y'a janto a bangebaaw la. Ayiwa ayiwa. A y'a bangebaaw bonya. O ka kan. A y'u taare taare. O bɛ bɛn. Dangaden ka ɲɛnamaya fu de. 0 0. Dangaden ka seli ti minɛ. Ayi. Dangaden ka su ti minɛ. Ayi. Dangaden ka wurudi ti minɛ. Abada. A ka jaga ti minɛ. Ayi. Layidu min bɛ dangaden ni Ala cɛ i sago bɛɛ kɛ n'i sara. Min don jahanama kɔnɔ khalidina fiha abada. Dangaden ye baasi ye dɛ. Walahi a man ɲi. A y'a janto a bangebaaw la. Ayiwa ayiwa. A y'a janto a bangebaaw la. O ka kan. A y'u minɛ ka ɲɛ. Hali ni fa ye kafiri ye. A bonya. A bɛrɛ bɛrɛ. Sabu n'ale kun tɛ. E kun tɛ na. Abada. Ale de y'i ba furu. Tiɲɛ don. I bamuso hali ni kafiri don. A bonya. A bɛrɛ bɛrɛ. Kana fara a ka kafiriya wale la. Nka i k'a dɔn i ba don. Sangara. Ale de y'i kɔnɔ ta. Tiɲɛ don. Kɔnɔ don. Walahi. K'i bɔ bonni sokɛnɛ ni fɔnɛ na. Siga t'o la. K'i kɔ k'i jɛ k'i pari. Fo ka t'i kɔrɔbaya. A n'i ba dɔ la i n'a wele dangaden. Tiɲɛ. Siga t'o la. Denmisɛnw a y'a janto a bangebaaw la. Ayiwa ayiwa. A y'u kɔlɔsi. O ka kan. Mais anw ka bi denmisɛnya yɛrɛ gɛlɛyara kosɛbɛ. Denmisɛnya gɛlɛyara bi dɛ. Ayiwa ayiwa. Denmisɛnw jogo tiɲɛna fo k'a kɛ tiɲɛni da ye. Tiɲɛ don. Anw fɛ bi. Denmisɛnnin yɛrɛ banna o. A banna. Denmisɛnninya tɔ kɛra fatuli de ye. Subahana. Denmisɛnninw tɔw kɛra su de ye. A bara ci. Su. Su. E k'a lajɛ bi. A ɲɛfɔ. Sisan denmisɛnnin caman. N'i y'u lajɛ. A yɛrɛ jɔlen. I ti maa ɲɛnama se yɛrɛ y'a jɔlen kɔrɔ fiyewu. Sangare a walawala. Maa ɲɛnama se. O b'i ye denmisɛnnin min jɔlen kɔrɔ bi ka dɔgɔ dɛ. Sangare. I b'u jɔlen lenga lenga la. I b'a fɔ a tɔgɔ ye di restaurant bɛ fɛn min na. I b'o dɔn wa? Ayi. A ye furakisɛ minnu da o de kɛ bɛ k'a ta tiɲɛ k'a halaki. Sangare. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Sigarɛti bɛ min. Joint bɛ min. Tiɲɛ don. 220 bɛ ta. Mugumani bɛ ta. Tango tango bɛ ta. Barabulu bɛ ta. Kunbilenmani bɛ ta. Kunbilenmani dɔ bɛ yen kunbilenmani. Den sabani bɛ ta. Tramadol bɛ ta. Panomani bɛ ta. Su bɛ sira la bɛ ta. U bɛ furakisɛ bɛɛ kunu ka gulɔ min. Ko ninnu de ye sini wajulikɛlaw ye. Ayi. Furakisɛ kɛ bɛ k'o ta tiɲɛ. Walahi. Ko nin ye sini karamɔgɔ ye. Nin ye sini alimami ye. Ko ninnu de ye sini maire n'a député n'a président ye. Subhanallah. Bɛɛ b'a dɔn. Denmisɛnw ye siniɲɛsigi de ye. Tiɲɛ don. Dɔrɔgu kɛ bɛ k'anw ka jamana denmisɛnw da tiɲɛ k'u halaki. K'olu ka kɛ sini dugutigi ye. Baara b'o la. Zominɛ kɛlen dugutigi ye. O y'a tɛmɛ an ka taa ye o. An ka taa ye sa dɛ. Walahi. O tɛ se ka fɛn ɲɛnabɔ. Siga t'o la. Wajulikɛla dɔrɔgutala. O yɛrɛ tiɲɛnen sa dɛ. O tuma i b'a dɔn yɔrɔ la ko jamana in. An jigi misɛnya bɛ denmisɛnw de la. Walahi. A ma ban dɛ. Kulusi bɔ bɛ bɔ yɔrɔ la ko américain. Ka dɛsɛ kɛ kulusi kɔrɔ walahi. Alhamdulillah. O bɔra finman bila fadenw na. O bɔra bilenmani kolokoyelen. K'o bila fadenw na. O ye américain ye. Sangare. Dɛsɛ kɛ bɛ kulusi kɔrɔ. Kabako. Ka sɔrɔ k'a kɛ ko ye ye ye. Yo yo yo. Mana ka bɔ ni batara ka bɔ fo pati 0 0. Ani mun ye. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Mɔgɔ bɛ denmisɛnya kɛ k'a ban pewu. K'a sɔrɔ i ma kulusi bɔ fiyewu. Tiɲɛ don siga t'o la. I bɛ denmisɛnya kɛ k'a ban. K'a sɔrɔ i kunkolo ma kɛ komi te nali kunkolo. Tiɲɛ don. Fankelen pɛntirilen don. Fankelen jilen don. Fankelen finman ye. Kunkolo kelen. Kunkolo kelen. Subhanallah. I tɛ kunkolo saba ye. Awɔ o ye kunkolo saba ye. Dɔgɔtɔrɔ. Nin bɛɛ lajɛlen ko k'olu faw ye. Kana jigin denmisɛnw na dɛ. Dutigi caman salen don. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Dutigi salen ka ca dɛ. A tɛ kɛ. Ni saya tɛ. Cɛkɔrɔba ka fatuli n'o tɛ. E den bɛ se ka lenbe laban komi fiɲɛ kɛlen ka yiribulu laban. O man ka kɛ dɛ. Ayi o man ka kɛ. Ni saya tɛ. E den bɛ se ka kulusi bɔ a fadenw ɲɛna. O man ka kɛ. Ayi. Ni saya tɛ. E den bɛ se ka minfɛn bɛɛ ta fo k'a ɲi bɛɛ toli. Ayi o man ka kɛ. Sangare. Cɛkɔrɔba fatura. Musokɔrɔba fatura. Cɛnin b'a yɛrɛ bolo min ka d'a ye a b'o kɛ. Tiɲɛ don. Min ka d'a ye a b'o fɔ. O de filɛ nin ye. Allahu akibaru. Mais anw bɛ fatuli min dɔn ni mɔgɔ sara k'a don kaburu la. O tɛ dɛ. Mɔgɔ bɛ fatu ka waati kɛ i bɛ sa. K'i to i sen kan. O su ɲɛnama ye o. Su ɲɛnama. Subhanallah. Suya ɲɛnama. I bɛ sa i b'i sen kan i bɛ taama na. I tɛ se ka maa ko mɔgɔw dilan. Sangare. A bɛ f'o ma ko su. Walahi. Su ye fɛn min tɛ yen. A tɛ se ka fɛn dilan. O de tɔgɔ ko su. Kabako. Su. Fɛn min tɛ se ka fɛn dilan. A bɛ wele ko su. Bon o tuma cɛkɔrɔba yɛrɛ balolen tɛ ka se ka fɛn bɔ muso ta la. Ni denw kɛra fɛn o fɛn ye o kɔfɛ. O man ka bali la dɛ. Ayi. Muso kɛra dutigiw. Muso dutigiya. Muso kɛra dutigi ye. Kabako. I bɛ cɛ caman ye pɛrɛn-pɛrɛn la n ti jɛni n ti jɛni nin ye. Cɛ tɛ a bɛ jɛn n'a bɛɛ. N'i taara bɔ min denmuso nɔfɛ furu la. A b'a ka muso ka hakilila ɲini fɔlɔ. Nka Mali la yan. Subhanallah. E ka hakilila ye jumɛn ye Minɛta? N'a y'a ta o ɲɛ kan ko furu man di Minɛta ye dɔrɔn o furu b'ale ye. O y'a bannen ye. Allahu akbar. O de la a bɛ fɔ bi ko n'i bɛ muso fɛ furu la. Ko k'a ɲini bayaba fɛ. Ka bɔ o kɛyɔrɔ la bɛɛ b'a dɔn diɲɛ halakira. Walahi. Kafiriya tile la. Damɔzɔn tile la. Furu nɔgɔyara Mali kɔnɔ yan wa furu kɛra a kɛsira fɛ. Tiɲɛ don o kɛra. Laji tile la. Musow kɛra furu ɲɛkun ye. Furu kɛra 1,000,000 ye. Laji nalen kɔni hɛrɛ ye. Muso kelen 1,000,000. Nka kɔmɔtigi tile. Muso kɛra hali bi kolon tan bɔ dɔrɔn i bɛ muso sɔrɔ. E danbe ni hɔrɔnya ni ka laadiriya. Tiɲɛ don. Mais bi anw ka walijuya. I bɛ muso furu de 1,000,000. Kabako. Den tɛ barika bada tant que an ma furu nɔgɔya. Sangare. Wa jɛnɛya tɛ ban bada f'an ka furu nɔgɔya. A ɲɛfɔ dɛ. Bɛɛ ko jɛnɛya man ɲi. Awɔ. Kuranɛ yɛrɛ ko la taqrabu zina. N'approche jamais. À l'adultère. Sangare. A kana gɛrɛ jɛnɛya la. A man ɲi. Mais pour que ka jɛnɛya bali. F'an ka furu nɔgɔya de. Ayiwa. Mali la yan. Jɛnɛya ka nɔgɔn ni furu ye. Kabako. O ye kabako ye. N'i nana ni mobili kelen kɔni ye. Ka n'i jɔ dara dɔrɔn ka pɛnpɛn. Musokɔrɔba salen min sin ka denmuso labɔ. K'a bila sugu fiyɛ la. Mais motoletigi ti bɛrɛ sɔrɔ bilen dɛ. Fɔlɔ nɛgɛsotigi tun tɛ fɛn sɔrɔ. Mototigi tun bɛ taa n'a ye. Tiɲɛ don. Fɔlɔ nɛgɛsotigi tun bɛ sinama ɲɛ ko. Siga t'o la. Ɔ nka sisan mobilitigi de kɛlen bɛ ka mototigi ɲɛ ko. Mototigi mana pipi. Mobilitigi mana panpan. O yɔrɔ bɛɛ b'a fɔ ko nin y'a nalen ye dɛ. Siga t'o la. Walahi. Mototigi bɛ pipi kɛ ka ko bɛɛ kɛ ka taa. Mara tiɲɛna. Pewu. Mara tiɲɛna. Siga t'o la. Dutigiw a ye kɛ cɛ ye. Ayiwa. A y'a jɔ a jɔyɔrɔ la. O ka kan. Aw cɛbakɔrɔw de ye muso furu. Tiɲɛ don. Aw bɛna denw de sɔrɔ. Aw de bɛna wele baba. Tiɲɛ don. Papa. Tɔntɔn. Aw bɛna wele de ko ba. Siga t'o la. Ni ba yɛrɛ kɛra ko jɔsen kelen tɛ ba yɛrɛ la. N'ale ye min fɔ ni maa y'a ta kile ka ban o y'a bannen ye. A b'o sira bila. A bɛ taa sira wɛrɛ kan. Ko ko ne b'o kiiri tigɛ f'e ka ni muso ka hakilila ɲini. A sigilen dugutigi bulon na ni dugutigi ko k'an faga ka taa n'i ko n kɔnɔ n bɛ taa so ka na. O bɛ ɲɛ ye. Ayi abada. Cɛw i jɔ i yɛrɛ la. Ayiwa ayiwa. A dɔw kɛ i yɛrɛ ye. I k'o dɔw ɲɛfɔ a ye bonya kɔnɔ. A k'a dɔn i ta i yɛrɛ ye. A k'a dɔn i ta i ka mara ye. Tiɲɛ. A k'a dɔn i bɛ ɲɛ kɛ ka mara la. A k'a dɔn i ye cɛ ye. Siga t'o la o ka kan o ka kan. Anw tɛ se ka foyi kɛ. N'i taara muso nɔfɛ furu la. Somɔgɔw b'a fɔ ko anw fɛ yan. Muso da tɛ kuma la yan. Nka nkalon don dɛ. Ayiwa. N'i taara woro fɔlɔ ni filanan ye. N'i ye furusiri demandé. N m'o si fɔ dɛ. N'i ko furusiri ni kɔnɔ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. U b'a fɔ ko a ye to an ka balakaw wele k'u ɲininka u ka laadaw. Balakaw bɛ sɔrɔ k'a fɔ malo kilo 50 50,000 nasɔngɔ a bɛ taa a bɛ taa kiritikarataw ni manamanafɛnw. Furu fɛn bɛɛ bannen kɔfɛ ka tila ka fɛnw da i kun. O bɛ muso wɛrɛ furu. O de la cɛgana caman ko ne cɛgana ye. Dɔ wɛrɛ tɛ dɛ. Min bɛ muso furu la i bɛ jɛn ni cɛgana ye ka jɛn muso kɔ. Tɔɔrɔ min b'a la dɔɔnin dɛ u bɛ mɔgɔ nɛgɛ ka don walahi tiɲɛ tɛ. Walahi. A wari sara ti ban de. Ala bɛɛ mana ban pewu. Ni a tɔgɔ ni buramuso ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɔrɔɲɔgɔn sugu la. I b'i bolo bila i kun. N'o ma kɛ i ka furu ma ban fɔlɔ dɛ. Furu bannen ko b'a tiɲɛ de. Ko an marankɛ tɛ maa ɲɛnama ye dɛ. Subhanallah. K'olu don an y'o ye ko hali dɔrɔmɛ. Kuma a degun ye wari ko ye. A kuma an bɛ taa sa. Ko hali dɔrɔmɛ k'a tɛ maa bonya. A tɛ girin ka wari ko fɔ a ko k'a tɛ maa bonya quoi ko ale n'a ɲɔgɔn ye k'ala ka kuma ale fɛ. Allahu akbar. I ma nin hali n'i dun kɔnɔ k'i tɛ maa bonya. Subhanallah. O y'a da ye. F'i ka wari de bɔ de. Tɛ tubabu kɔni. A kɛra feereli ye. L'argent. Ala k'an bɛ sɔn a ma. Amin. N'an bɔra yen an y'an sinsin Ala tɔgɔ barikama ye. Je commence avec le nom de Dieu le Tout-Puissant et le Sage. Sangare. Le Dieu unique, éternel, Tout-Puissant. N'an bɔra yen an y'an sinsin Ala tɔgɔ barikama ye. O ka kan. Danfɛn mamo Ala min ye. Siga t'o la. Faamaw ka faama ko bɛɛ. Walahi. Malikul muluku. Naam. Masaw ka masa. Walahi. Masa wɛrɛ tɛ yen masa min kɔ. Tiɲɛ. Se bɛɛ bɛ Ala min ye. An y'an sinsin o tɔgɔ barika. Walahi wahidu. Dɛmɛɲɔgɔn tɛ Ala min a ka alaya la. Jigi tɛ Ala min a ka alaya la. Ala min n'a bɛ min kɛ a b'o kɛ wa n'a ye min kɛ o ye bannen ye. Pewu siga t'o la. An y'an sinsin o tɔgɔ barika ma ye. Walahi o ka kan. N'an bɔra yen. Suma salatu wa salamu ala sayyidina Muhammadin. Wa salim. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa salim. Que la paix et le salut soient sur notre sauveur prophète Mohammed. Le premier et le dernier des prophètes. Wa salim. Les fils d'Abdullah et d'Aminata venaient de Mecca et de Médine. An bɛ sɔli kira kan. Wa salim. Makankaw den ni Madinakaw den. Walahi. An bɛ sɔli Muhamadu kan. O ka kan. An bɛ sɔli a soden sanuw kan. Tiɲɛ. An bɛ sɔli a ka sahaba ɲumanw kan. Wa salim. Mɔgɔ minnu tugura kira la ni baara ɲuman kɛli ye. An bɛ sɔli u kan. Wa salim. Silamɛw n'an bɔra yen sa. Dakuruɲɛ fila. An bɛn'o de kɛ. Ka bɔ Ala ka gafe la. N'o ye kuranɛ ye. Sangare. Dakuruɲɛ fila. An bɛn'o de yira malidenw na. Jamana in bɛ bolo min kan. Jamana in bɛ cogo min na. Walahi. Anw ye silamɛw de ye. Tiɲɛ don. Jamana ye pays laïque de ye. An bɛɛ b'an ta k'a kɔnɔ. Bɛɛ b'i ka diinɛ k'a kɔnɔ. Siga t'o la. Jamana ye démocratie jamana ye. An bɛɛ b'an ka taabolo minɛ a kɔnɔ. Bonya kɔnɔ. Et puis en toute sécurité. Sangare. Dɔnniba. Bɛɛ lakananen ye. Walahi. Jamana in bɛ sira min kan. Faamaw ɲɛ b'a la. Siga t'o la. A bɛ sira min kan. Karamɔgɔw ɲɛ b'a la. Tiɲɛ don. Nka bɛɛ kɛ bɛ k'i da de. Sabu tɔɲɔni ni dansago. O bɛ faantanw ka bulonda la. Tiɲɛ don. Siga t'o la. Faama dansagola tɛ kisi. Mori nkalontigɛla tɛ kisi. Abada. Anw ka jamana faama de la. Faama jugu jigi da bɛ mori jugu de kan. Tiɲɛ don. Mori jugu bɛ nasiw ni sɛbɛn d'i ma ko min ka di a bɛɛ kɛ. Foyi t'i la. O faama kafiri bɛ wuli ka na mɔgɔw tɔɲɔ. Mali dɔnni min bɛ Mali kɔnɔ yan. N'an kun y'o kɛ ka ɲɔgɔn mɔgɔ ɲɛ. Ɲankuma Américains bɛna baaradenya k'an fɛ yan. Walahi. Fiyewu. Dɔnniba wala wala. Dɔnni min b'an fɛ yan. N'an kun y'o kɛ ka baara kɛ. Ɲankuma Français bɛna sɛngɛndenya k'an ka jamana kan yan. Tiɲɛ. Fiyewu. Nka boli bɛ ɲini k'an fɔ a jɛ kɔnɔ. Walahi. Aventure la. Siga t'o la. Tɔɔrɔ la. Ɲani na. Tiɲɛ don. Jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. An somɔgɔw an balimaw bɛ kaso la. Yɔrɔw la. An balimaw bɛ sa kɔgɔji la. Tiɲɛ don. Jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ wari ɲini kama. Walahi. Dɔ wɛrɛ tɛ koyi. Bɛnbaliya min b'an ka jamana kan. Hasidiya min bɛ yan. Juguya min bɛ yan. An tɛ ɲɔgɔn fɛ min b'an fɛ yan. Tant que an m'o la gɛlɛya tigɛ. Sangara. Dɔnniba Ala ka yamaru. Wa atasimu bihablillah. Jami'an wa la tafarraqu. Walahi. Silamɛya diinɛ. La religion musulmane est une religion de la paix, de tolérance et d'endurance. Silamɛya diinɛ ye bɛn diinɛ ye. Silamɛya diinɛ ye hɛrɛ diinɛ ye. Terrorisiya diinɛ tɛ. Abada. Ɲɔgɔn bagabaga diinɛ tɛ. Ayi. Mɔgɔ faga diinɛ tɛ. Abada. Janfa diinɛ tɛ. Ayi. Wa cɛnni diinɛ tɛ. Abada o tɛ. O tuma ni silamɛya ye danbe diinɛ ye. Jogo diinɛ ye. Hɛrɛ diinɛ ye. Yafa diinɛ ye. Munna misiribaden ninnu ma kan kelen fɔ ka bɛɛ ka yafa. Munna an b'a ɲini jamana in ka bɔ nɔgɔ la. Anw b'a ɲini a ka bɔ. Aw b'a ɲini a ka curo. Minnu b'a ɲini a ka bɔ. Minnu b'a ɲini a ka curo. Wa minnu b'a ɲini a ka curo ka ca ni minnu b'a ɲini a ka bɔ ye. Subhanallah. A ti. Jamana in bɛ taa. Allahu akbar. Diinɛw tila tila bɛɛ. Tiɲɛ don. Bɛɛ kɛ bɛ ka taabolo dɔ minɛ. Walahi. Nin bɛɛ asulu ye ɲɛkunya ɲini koyi. N mago bɛ ɲɛkun na. Ne tɔgɔ ye Ali. Ni ne ye diinɛ dɔ créer sisan ko Ali diini. E tɔgɔ ye Umaru. Fo ka diɲɛ wuli i tɛ k'o ɲɛmaa ye. Abada. Ali diini ɲɛmaa ye jɔnni ye? Ali. Awɔ. Siga t'o la. Saka diini. O ɲɛmaa ye jɔnni ye? Saka. Siga t'o la. O tɛ kɛ bɔgɔ ye dɛ. Abada. O tuma tɔgɔ ɲini ni ɲɛkunya ɲini ni bonya ɲini kama bɛɛ kɛ bɛ ka taabolo dɔ de minɛ. Mais Ala ko tɛ dɛ. Mais an sɔnna. Taabolo minɛ ma kɛ baasi ye. An tilala ka ɲɔgɔn nɔgɔya kun nkalon kan. O ma. Silamɛya diinɛ yɛrɛ kɛba anw fɛ jamana in kɔnɔ yan. O dɔgɔyara. Taabolo de cayara. Taabolo tilala ka ɲɔgɔn nɛni kun. Fo silamɛya yɛrɛ ye min ye o dɔn tɛ bilen. Sangara. Misali la. A wala wala. N'i ko sisan ko tijaniya. A bɛ kuranɛ kɔnɔ wa? Ayi. A tɛ kuranɛ na. Abada a tɛ yen. Anw b'a fɔ a ma ɲi dɛ. Sumacɛ y'an ka waliyu de ye. Siga t'o la. Sirifi don. Tiɲɛ don. Mɔgɔ o mɔgɔ tugura kɔ ni tiɲɛ ye nafigiya tɛ min na. N'i sara i bɛ don alijana na. Siga t'o la. A tɛ kuranɛ kɔnɔ dɛ. Ayi. Fɛn dɔ bɛ yen a ka ɲi nka Ala m'a fɔ. Siga t'o la. Sumacɛ. A ka taabolo. N'o ye tijani ye. Dɔ wɛrɛ tɛ koyi ko tijani ka fɛn. A ma na ni foyi ye silamɛya la min t'a la. Siga t'o la. A nana ni jogo ye, Ala ye jogo fɔ. A nana ni jogo ye, Ala kira ye jogo fɔ. Siga t'o la. Nka pour que mɔgɔw ka sabati jogo kan, a ko a ye asagfurulayi wurudi, a ye layilala wurudi, a ye sɔli kɛ kira kan. N'o kɛra o b'a surunya jogo la k'a sama ka bɔ walejugu la. Ayiwa. O ye fɛn wɛrɛ la wa? Ala ko an ka fɛɛrɛ tigɛ, an ka moto boli. Misali la, san natɔ, ne ye fɛɛrɛ tigɛ ka kasike don kunkolo la sanji kana ɲɛ tɔɔrɔ. O kojugu ye. Ala ye min fɔ a tɛ moto boli in de ya. An k'o boli. Kasike bɛ min kunkolo la, o ne ta hɛrɛ la. Kasike tɛ min kunkolo la, n'i bɛ se k'i ɲɛ tugu ka boli, o ye kungo de ye. Ala ko an k'an jogo ɲɛ k'o ye silamɛ, an ka hinɛ ɲɔgɔn na. Tijani nana o kelen de fɔ. Ne ye Soma Cɛni ye. Pour que k'o de ban ma, a nana ni fɛn dɔ de ye min bɛ se ka mɔgɔw sabati jogo kan k'i jɛ jurumu kɔ. Asafurula, Ala yafa ma. O ye baasi ye. Ayi. Dɔw ko ko Tijani janabati ye. Ko Tijani bɛɛ kafiri, dɔw ko ten. Mais o ti foyi wurudi asafurula, Ala yafa ma. O ye baasi ye. Ayi, o tɛ baasi ye. Ma wɛrɛ tɛ fɔlɔ mori ye ciden ye, i b'o wurudi, o ye baasi ye. O tɛ baasi ye. O bɛ sɔli kɛ kira kan ko Ala ka hinɛ kira Mamadu la, o ye baasi ye. Ayi, o tɛ baasi ye. Tijani banna yan. Mais fo mɔgɔw k'a dɔn Tijaniya ani jɛnɛya olu tɛ fɛn kelen ye. Tijani ka fɛn bɛ yen, jɛnɛya yɛrɛ ka fɛn bɛ yen. Tijaniya ani jɛnɛya tɛ kelen ye. Tijaniya ye jogo ye, Tijaniya ye danbe ye, Tijaniya ye laadiriya ye. Ni maa min y'a sira minɛ tiɲɛ kan, nafigiya tɛ min na, jahiliya tɛ min na, i taacogo ka ɲi dɛ. Siga t'o la. Nka kana maa wɛrɛ dɔgɔya dɛ. Ayiwa ayiwa. Ayi, taa n'i ka Tijaniya ye, o ye kungo ye, kan fɔ. Walahi. E k'i ye kadiriya ye, an k'i juge kɛ. Ayiwa. Kadiriya, Seko Bukadari ka fɛn don. Seko Abdul Kadiri Jilani, Bagdadi. O nana ni wurudi min ye, o de ye kadiriya ye. Tiɲɛ. A ma na ni fɛn wɛrɛ ye dɛ. Ayi. Asagfurulahi, a y'o de fɔ. Tiɲɛ don. Ala yafa ma. La ilaha illallahul malikul hakul mubin. A y'o de fɔ. Awɔ. Ma wɛrɛ tɛ fɔ la kɔ. Walahi. A tilala ka sɔli kɛ kira kan. Kadiriya banna ani asubunallahu wa ni'mal wakil. Bɛ Ala kan, mɔgɔ kelen sɛbɛn bɛ Ala la, ma wɛrɛ tɛ fɔ Ala, Ala ka hinɛ kira mɔgɔw la, Ala yafa ma. Nin ye kadiriya bannen ye. Belebele. Pewu. Nin ye baasi ye. Ayi, tɛ baasi ye. N kɔni ye kuranɛ ayaw de faralen ɲɔgɔn kan. Walahi. Nin ye Ala ka diinɛ yɔrɔ dɔw de ye. Tiɲɛ don. Mais nin kɛra mun kama, ko n'an ye nin kɛ, ko nin m'an jogo ɲɛ k'an dɛsɛ jɛnɛya ni sɔni namara la, k'an sama ka na gɛrɛ Ala la. Dɔnniba, dɔnniba. Mais n'i y'a minɛ i tɛ kisi dɛ. N'i y'a minɛ a b'i jogo de ɲɛ, n'a y'o ɲɛ a b'i kisi. N'a m'o ɲɛ dun, jaraba kɔnɔ kɛ. Awɔ, i bɛ taa ye. Seli nana o cogo kelen la. Dɔnniba. O tuma ni maa min ko a bɛ kɛ kadiriya ye, o ye kungo ye. Tiɲɛ don. Mais i kɛlen kɔ kadiriya ye, n'i ye Tijaniya dɔgɔya dun, a ka bɔ o yɔrɔ la, bɛɛ y'a dɔn e ye nafigi de ye. E ye nafigi ye. Siga t'o la. Bon, o kɔfɛ dun, i b'a ye diinɛ bɛ o cogo la. N'i y'a lajɛ misali la, Ahamadiya, a tɛ kuranɛ kɔnɔ o. Ayi. Sajaliya, a tɛ kuranɛ kɔnɔ o. Abada. Ayi. Ŋɛni ye masakɛ diinɛ, a tɛ kuranɛ kɔnɔ dɛ. Ayi. Badiri diinɛ, a tɛ kuranɛ kɔnɔ. Abada. Bawɔrɔkɛ diinɛ, a tɛ kuranɛ kɔnɔ. Ayi. Ne ko i ka taabolo dɔn k'i da ma la, o wa o ma. Ayiwa ayiwa. Mais kana maa wɛrɛ dɔgɔya. N'i bɛ fɛ mɔgɔw k'i ka alaba t'u bolo, mɔgɔw ka ala ni to yen. Sangare. Tɛmɛ ɲɛ Mɔgɔw ka ala ni to yen. Ayiwa ayiwa. O tuma, anw minnu ko an bɛ Ala la, an sɔn bɛ Ala ye. A ye to an ka ɲɔgɔn minɛ. Ala kelen, kira kelen. N'an ye ɲɔgɔn minɛ o yɔrɔ la, e da mana kɛ min na taa ye, ne da min na n bɛ taa ye. N'an bɛɛ sɔ tigɛra ka ɲɔgɔn sɔrɔ lahara, an na taa ɲɛɲini ye. Sangare. Ala b'a woloma ye. Walahi. Nka u y'an kɔri. Ko waati min dira ma, ko nɔgɔyara. Ko waati min dira ma, u y'an kɔri ko nɔgɔyara. Ayiwa ayiwa. An bɛ dugawu kɛ. O ka kan. Ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ. O bɛ bɛn. Komi n y'a fɔ a ye cogo min na. A balimaw de don. Tiɲɛ don. A n'a ka garibuw de don. Siga t'o la. A n'a ka kalandenw de don. Belebele. Ka bɔ Bamakɔ. Siga t'o la. Yirimajɔ. An yɛrɛ faso ye Banikɔ. Tiɲɛ don. Joyila mara la. Ngolobugu komini na. Dugula min ye Sirakɔrɔ jɛdala ye. Siga t'o la. Joyila n'i b'a ɲini. Sokura S la Jimisila kɔfɛ. An bɛ sɔrɔ yen. Siga t'o la. Sirakɔrɔ jɛdala n'i b'a ɲini. An bɛ sɔrɔ quartier la min ye Medini ye. Tiɲɛ don. Bɛlɛkɔ mara la n'i b'a ɲini. An bɛ sɔrɔ Bɛlɛkɔ Senkala Medini. Siga t'o la. Bamakɔ Yirimajɔ Kadobugu la. Tiɲɛ. Dakuruɲɛ fila de kuma bolo ka foli kɛ arajo la. Ka dakuruɲɛ fila foli kɛ. Ala ka diinɛ sira kan. O ka kan. Badenya sira kan. Walahi. An ka techniciens. An b'u fo k'u barikada. U n'o ka kan. Jibirili Konate. An b'u fo. Ani a tɔgɔ de Mutari Tarawele. An ka foli b'u ye. Ani an ka barikada. O ka kan. Ka dugawu k'u ye. Arajo yala k'a taa ɲɛfɛ. Ami. An balimakɛ min kɛra sababu ye n'a ye yan sɔrɔ. N'o ye Lakare ye. Saka Kɔnɛ, an ka foli b'a ye, an ka dugawu b'a ye, an ka barikada b'a ye. O bɛ bɛn. An balimakɛ min b'aw ka mara kɔnɔ yan, n'o ye Yaya ye, Yaya Sangare, ka bɔ Jarala, alhamdulillah, a bɛ kɛnɛ kan yan. Tiɲɛ don. Ale de kɛra sababu ɲuman ye, an ye lagare dɔn, ka kɛ sababu ɲuman ye, an sera arajo la yan. Siga t'o la. A bɛɛ sababu ye n yɛrɛ balimakɛ, n'o ye Yaya Sangare. Sangare. An bɛ dugawu kɛ, Ala ka balimaya to, Ala ka dɛmɛw kɛ, Ala ka gɛrɛsɛgɛw foni, tiɲɛ ye min ye, Ala k'o dɛmɛ, Ala ka kɛ tiɲɛ dɛmɛbaa ye, jamana Ala k'a basigi, Ala k'a kisi. An ka président fɛn o fɛn kulo bɛ an kan, an ka foli b'u bɛɛ ye, n'o ye Ansarudini président ye, dugu o dugu, an tulo b'a la, an ka foli b'u ye, an ka du karamɔgɔw, an ka foli b'u ye, an ka barikada b'u ye. An garibukɛnin don, Ali Sangare, an tɛ karamɔgɔ ye, an ye garibuw de ye. Ala ka belebele. An ye garibuw de ye. Tiɲɛ don. Arajo sun, Ala k'a taa ɲɛfɛ, Ala k'a yanga, Ala k'a kɔrɔta, baarakɛla Ala k'u dɛmɛ, Ala k'u dɛmɛ, garisɛgɛ sanuma Ala k'a d'a ma, kira n'a zuluw kama, a ɲuman bɛɛ kama, sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana, wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da إذا هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mumini jama bɛɛ, nin yɔrɔ jalanko alimatɛri bɛɛ, nin yɔrɔ jalanko jaralakaw bɛɛ, nin yɔrɔ jalanko sɛnbilakaw bɛɛ, nin yɔrɔ jalanko yiridugukaw bɛɛ, nin yɔrɔ jalanko woromanakaw bɛɛ, ka barika da Bahawa woloden, ka barika da Dramani woloden, ka barika da Diinɛ cɛbaden, Cɛnkone Kamɛla Sana Kɔnɛ den ma, ko Ali ka fila ni fila ko don, nin yɔrɔ jaranko kalan ni jama bɛɛ, nin yɔrɔ jaranko diinɛ cɛba bɛɛ, nin kɔnɛ kun y'an ka émission duman de, ko émission dira Sangare morikɛ ma, nin yɔrɔ jaranko kuranɛtigi bɛɛ, n ko tiɲɛ fɔla n ko kɔlɔnjɛbakaw bɛɛ, ko tiɲɛ fɔla n ko kɔlɔnjɛbakaw bɛɛ, nin yɔrɔ ka di n ko mumini jama bɛɛ, nin yɔrɔ jaranko wajulukɛla bɛɛ, ko mɔgɔ ka ca dugu ma kolo kan, ko caman donni ko Ala ka diinɛ de dɔn, a dɔnni dira ko diinɛ cɛba min ma, ko Ali kalan ko diinɛ muru de, ne kɔnɔ sigira dɔnniba ɲuman de, ni y'anw bɛ ka kiri la fɔlen, ko arajo ko ci ka baro filɛ, wala yingi sara bɛ Ala bolo, Aliyu Sangare sara bɛ Ala bolo.